بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي شرع بمعرفته عقول أعدائه، فهم من خشيته مشفقون، وإلى دار أنساه المشتاقون، وغمر بنور عظمته وجلال نفوس أصفيائه، فهم بصنا طلعته مبتهجون، وبمشقات علمه المحتدون، وأفاد رواشح كرسه على قلوب أوليائه، فهم بنعمته فرحون، وفي ثياب مؤذته يرفلون، ونصب معارج القرب منه لأحبائه، فهم فيما يلذبهم إلى جانبه الجادون، وعلى ضوء هديه السائرون، وبأفوه الفائزون، فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نحمده سبحانه على أن جعلنا من أمة سيد المرسلين وشيعة علي أمير المؤمنين المولين للأئمة المعصومين المؤدين لحق الرسالة في مودة أهله ما لم يكونوا عليه مخلفين، وله معندين ونسترشده لإتباع آثار الهداة الصادقين الذين وصفهم في خطابه المبين بقوله وهو أصدق القائلين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات. صدق الله العلي العظيم. فإنه مرشد المدلجين، ونستهدي لمعرفته ما اختلف فيه من الحق بإذنه، فإنه يهدي من يشاء إلى صراط قويم ونهج سليم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يوافق فيها السر الإعلان، ويطابق فيها الجنان اللسان، وتتمثل لمبتلياتنا الأرقام، وتنجي من دخول النيران، وتؤدي إلى اكتساب الجنان والفوز بالرضا الملك الديان أو برضا الملك الديان، إنه هو الرحيم المنان. ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله الذي بلغ في ردائه مهجته، وكافح لأجله أهله وعشيرته، وجاهد في جنب عورة الأصنام وحماة الأوثان طيلة مدته حتى أصيل في سبيل دمه، وكسرت رباعيته واتخذت من بعد إترته، وخولفت وصيته واستوصلت الذرية. ونصلي ونسلم عليهم صلاة ليس لعملها غاية ولا لآخرها نهاية، وآله الذين تحملوا بعد رحيله الجفوة لقلب أهل أمته بالجاهلية، وكابر تلات بدر وأهل وحنين مما أظهر النفاق ومما لم يكن مسلما بكلية.
أما بعد أيها الإخوة المتقون والأولياء الصالحون، فاعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد نبهكم في محكم كتابه وبليغ خطابه إلى تفادي غضبه والفرار من عذابه، فقال عز وجل من قائل: قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وبالتأمل في هذه الآية الكريمة نجد أن الأمر الإلهي بالتوكيل من دخول النار ينهي في حقيقة إلى أمرين. الأمر الأول هو أن يقع الإنسان نفسه الوقوع تحت الطائلة المأخوذة من قبل الله سبحانه وتعالى. أمي الله سبحانه وتعالى تنونيك أولي من دون ألمي ni ani tanuka kan waati bɛɛ lajɛlen, ni ani waleɲumandɔn ka kan waati bɛɛ lajɛlen. Sabula Allah subhanahu wa ta'ala ye mun di an ma sɔɔni na an tɛ se ka Ala sara o la, wa an tɛ se ka Ala fo ka se a dan na o la. Wa hatta an ka bato yɛrɛ an bɛ mun kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye, maa dɔ la n'a b'an kɔnɔ k'a fɔ ko hali o bato o tɛ se ka o nɛɛma in ɲɔgɔn ni o Ala barikada ni o bato kɛlen ka se a dan na. Sabula Allah subhanahu wa ta'ala ye buna hadamaden laja kosɛbɛ ka dan hatta i bɛ kɛnɛya yɛrɛ la, i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la, i degunnen tɛ, i bɛ kɛnɛya la i b'a sɔrɔ o waati kelen dɔ bɛ yen nɔ sisan nɔ hali ale tɛ su ani tile bɔ ɲɔgɔn na. I b'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ hami dɔ bɛ ale kan, tuma dɔw la o yɛrɛ bɛ ale bali yɛrɛ hali ka hakilina ɲuman yɛrɛ sɔrɔ. Nka Allah subhanahu wa ta'ala a ye kɛnɛya di i ma, o ye belebeleba de ye. Sabula hadamaden t'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛya ye fɛn bɛɛ ye. N'a fɔra ko Ala waleɲumandɔn, Ala tanuni waati o waati an bɛ segin o de kan. Nafolo ani les choses matérielles, fɛn min bɛ yen ni hadamaden ɲɛ bɛ fo a la, hadamaden hakili bɛ taa o de kan kosɛbɛ. Nka a bɛ ɲina k'a fɔ ko n'ale yɛrɛ tɛ yen ko nin fɛn si tɛ sɔrɔ. N'i y'a mɛn i bɛ nin ɲini, i bɛ nafolo ɲini, i bɛ so jɔ, i bɛ don mɔbili ɲuman kɔnɔ, o k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ yen nɔ fɔlɔ. E yɛrɛ ka kɛ yen nɔ ni ka tila ka i ka kɛ dugumakolo kan, i ka balo ka assuré, i ka dumuni ɲuman i ka se k'o sɔrɔ, ni ka ji ɲuman kɛ. Masa min y'o bɛɛ lajɛlen di i ma, an kan k'o waleɲuman dɔn waati bɛɛ lajɛlen. Sabula Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Alakira sallallahu alayhi wa alihi, a ka kalanden, a ka nanabila, a ka khalifa, a ye maa min lamɔ a nɛgɛkɔrɔ kaba fitini ni ka daji tu a da. O de la ni mago bɛ kira ka dɔnniya la, a bɛ sɔrɔ ale fɛ yen. Ni mago bɛ Alakira ka dɔnniya kodɔn na, i b'a sɔrɔ a fɛ yen. Alakira ka hinɛ o b'a bolo, Alakira ka makari a bɛ se k'o yira danfɛnw na ni k'a yira k'a fɔ k'a bɔra cɛ min na ko nin ye o ka hinɛ kɛcogo ye. N'o ye Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad. A ka kumakan dɔ la Nahjul Balagha la, sabula an b'o de fɔ, gansan b'a to ni Alakira sallallahu alayhi wa alihi a y'a kɛ a ka nɔnabila ye k'a fɔ ko ni ne kira tɛ yen don o don a ye se Ali ma. O de la maa minnu tugura Ali nɔfɛ, o tugura Ali nɔfɛ, o ye tɛmɛsira de ye. Ale tugulen bɛ Alakira la. A b'a fɔ ko kira b'a fɔ ko ana madinatul ilm wa Ali babuha, ko ne kira ye dɔnniya dugu ye, Ali y'a don da ye. Sallu ala
محمد وآل محمد اللهم صل على محمد ويقص حتى لك صلى الله عليه وآله أكو علي ما كو يا علي لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق كما تكي علي في نيغا كي علي كتباي نيغا كي علي كشياي فنا كلا لمن يجوي نكلا تالي كوفي ما مبي كانوا ni etogo fora ube nisoja ube muye ko oye limania jonde nga mashi etogo te fo mashi te ba ila niga ekonia niga ikotu bo konia na make munafikuri wala ka kuma kan dola sabla na bil balaga imana kiraka plasi niga kiri iyere ka fo kiri kiraka na blay ama a dɔ la kelen fɔlɔ ko nin ye a dɔ ka kitabu walafili ko nin ye Abubakar ka livre nin ye Umaru ta ye dɔnniya kan Ala ko kan an m'a ye fɔlɔ a ko a ka kumakan na alayhi salam a ko Ala batola ye suguya saba de a ko nka i jija a suguya saba la a jamakulu saba la a sabanan i k'i jija i ka ko ye ko n'o kɛra k'i bɛ Ala ko ja dɔn i bɛ Ala ko ja sɔrɔ wa i bɛ Ala ko nafa dɔn a ko a fɔlɔ ye jumɛn ye a ko jamakulu dɔ bɛ yen k'i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ Ala subhanahu wa ta'ala bato ni nata ye cogo di ni alijinako ma fɔ k'a fɔ a ye namara to yen a ye nkalontigɛ to yen a ye mɔgɔ kɔrɔfɔ to yen a ye mɔgɔ faga to yen a ye wari nafolo detuneli to yen a ye haramu dun to yen ko n'aw ye o to yen i k'a dɔn a y'aw yɛrɛ jɛ o mun na sabula ko Ala ko ten ko alijinɛ bɛ aw ɲɛ lahara don o sɔrɔ ani o nɛɛma o hɛrɛ ka bon ni diɲɛ tɛ ye siɲɛ ba caman. اللهم صل على محمد وآل محمد ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ o bɛɛ kɔ diɲɛ na yan nɔ ni k'i yɛrɛ jɛ fɛn bɛɛ la ni ka lahara ta nege minɛ ni o ye alijinɛ kɔnɔ don ye sabula alijinɛ ale ka di kojugu diɲɛ na yan nɔ de n'i sɛgɛnna fo k'i ka sunɔgɔ de ye sɛgɛn fura bɔli ye i la dɔɔni kuma dɔ la yɛrɛ e tɛ se ka diɲɛ hɛrɛ foyi sɔrɔ fo k'e ka tɔɔrɔ fɔlɔ de hata nafolo min bɛ yen ni bɛɛ bɛ girin a nɔfɛ e bɛ sɛgɛn fɔlɔ de pour que e ka se ka a hɛrɛ sɔrɔ nka alijinɛ kɔnɔna la ayi o t'a kɔnɔna la sɛgɛn t'a kɔnɔ tɔɔrɔ t'a kɔnɔ degun t'a kɔnɔna la e mago bɛ fɛn o fɛn o bɛɛ bɛ k'e ye ko maa minnu bɛ Ala bato alijinɛ kosɔn ko olu ye jagokɛlaw ka alijinɛ a ye Ala bato ye sira bɛ digi kɛ jagokɛlaw ka Ala bato ko de ye minnu bɛ bato kɛ alijinɛ kosɔn ye sabula kuma bɛɛ ni alijinɛ ko tun tɛ yen k'i bɛna defo jumɛn ye olu tun tɛna na sɔn a ko jamakulu filanan ye jumɛn ye a ko o ye jɔnw ka Ala bato ye olu ka ɲɛsiranɲɛ ye jumɛn ye o ye tasuma ye o ye jahanama ye a fɔra ko Ala ko k'an ka dan nin yɔrɔ in na k'an kana nin baara in kɛ n'an ye nin kɛ n'an ye Ala kota lahara don jugement bɛ yen n'a jugement da ka ja i la i bɛ taa yan fɛ ko olu ka Ala kota yeli k'a to yen kuma dɔw la o tɛ Ala ko yɛrɛ hakika n'a zatu ye nka o ye jahanama ɲɛsiranɲɛ ye a ko nin jamakulu fila bɛɛ ta bɛ bɛn a ko nka k'i k'i jija i ka bato ka kɛ bato min ye n'o jɛlen don n'o ka sanu n'o o yɛrɛ de ye limaniya yɛrɛ ye ko bɛɛ tɛ don o domaine kɔnɔ ko de ye Ala subhanahu wa ta'ala waleɲumandɔnnaw ka bato kɛcogo ye ko sabula olu b'a dɔn jahanama wo alijinɛ wo olu b'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye nɛɛma dɔ de kɛ olu ye a ye farisogo dɔ de di olu ma a ye hakili dɔ de di olu ma ko ni dafɛn tɔw bɔ ɲɔgɔn na
k'o kɛ hinɛ olu ye i k'a dɔn ni ala kun tɛ o sababuya kun tɛ kɛ ko o ye ala waleɲumandɔnnaw ka bato ye ko o de ye bato valeur ka bon ni a bɛɛ lajɛlen ye k'i tɛ se k'o sɔrɔ dusi kɔnɔ n'i ma tugu ahlulbeyitu kɔ alayhimu salaam. sabula n'i mago bɛ tawhidu la ala subhanahu wa ta'ala dɔnni ani ala ko ja a bɛ sɔrɔ so min kɔnɔ ni waso tɛ a bɛ yen nɔ de olu de y'a tigiw ye. an bɛ kisi ani nɛɛma jiri a k'a kɛ a ka nabi ɲumanba in a ka ciden sanuman in ciden min bɛ yen n'a a y'a ka mission san 23 a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ anw ka kalan kosɔn ka kuma an kosɔn ka minɔgɔ an kosɔn ka ɲi barikama in kari urudi don an kosɔn ka tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ a sɔrɔ sinɔn kira sallallahu alaihi wa alihi a ka di ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan nka ko ala subhanahu wa ta'ala ma e ka mission kosɔn n ko sɔn ne mantonw ka kisi bali diɲɛ bɛɛ ka kisi kosɔn n sɔnna ni ka fɛn bɛɛ lajɛlen muɲu k'a da o tɔɔrɔ in kɔnɔ a ma da o ma minnu y'a somɔgɔw ye n'o ye ahlulbeyitu ye alayhimu salaam ni o fɔra a ka ca kosɛbɛ nka imamul husain alayhi salaam a ye mun yira an na karibala don o b'a yira k'a fɔ sinɔn kira ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ u ye a ye jɔyɔrɔ bɛɛ di u ma a ye kɛwale ani fadayilu ani kusamaciya bɛɛ di u ma ka ban n'a kun danna o ma o kun na to yen nɔ nka u ko imamul husain alayhi salaam a ko n tɛ se ka n sigi ka n mɔkɛ ka diinɛ ye a ka yɛlɛma n ɲɛna a ka falsifiye mun kosɔn n mɔkɛ kun bɛ fɛ kana ka sɔrɔ cogo min na bɛɛ ka alijinɛ sɔrɔ cogo min na o de la a ko a bɔra a ko n'a y'a sɔrɔ ale ka balo diɲɛ kɔnɔna la ni o bɛna na kɛ dɔ ka mara kɔnɔna la a ko a bɛ saya nata a jeli ka bɔ mun kosɔn seli ɲuman ka sɔrɔ su ɲuman ka sɔrɔ ala ko ɲuman ka sɔrɔ o de la a taara karibala ni a y'a a jeli ni ka o di ni ka se ka diinɛ kuma bɔ. صل على محمد وآل محمد. ولكسون على كلا صلى الله عليه وآله على كوي garantie tampon be mun kan mun garantie no ka fo fili t'a la namara t'a la a tilennen no a jɛlen no sira min don n'i y'a minɛ i m'i yɛrɛ janfa fiyewu. o de la seli kɔnɔna la an b'a fɔ ko ihdina siratal mustaqim ko ala an bila siratigɛ tilennen kan o b'a yira k'a fɔ siratigɛ tilennen ye jumɛn ye o ye ala ko de ye nka yali ala subhanahu wa ta'ala fɛnɛ bɛ sɔrɔ ni sira jumɛn ye ala b'a dɔn n'a kun ye ala ja a kun na an kɛ ka ale ala dɔn ka sɔrɔ a ma kɛ ni intermédiaire ye nka dɔnnibagaw ko an ma ko ala dɔn ye sira fila ye ko sira fɔlɔ ye jumɛn ye o ye adamaden yɛrɛ hakili ye i b'a ye kuma dɔ la n'a fɔra k'a fɔ ko dugumakolo kulubaw bajibaw yali jɔn ye ninnu bɛɛ lajɛlen bila ye hakili mana munumunu cogo cogo an b'a fɔ ko o ye ala ka nɔw ye o ye ala ka dannifɛnw mun bɛ ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ yira nka a ye nabiɲumanw ci an ma mun kosɔn hali bi ka kana in tɔ sabati ni k'a tɔ waleya ni k'a tɔ sinsin ni k'a tɔ sabati a y'o kɛ ni nabiɲumanw ani cidenw ye cidenw fɛnɛ olu ci kun ye adamadenw kanani ye nka yali ni nabiɲumanw tɛ yen cidenw tɛ yen k'a daminɛ an fa adama alayhi salam ka taa se sayidina nuhu alayhi salam ka taa se ibrahim ka taa se musa ma ka taa se ishaq yakub ninnu bɛɛ ye nabiɲumanw ni cidenw ye a bɛɛ lajɛlen nana dɔɔni ka na jɔn annoncé n'o ye alakira sallallahu alayhi wa alihi o de la ala b'a fɔ k'a fɔ ko diinɛ kelen min bɛ minɛ ale ala subhanahu wa ta'ala bolo alakira cilen kɔfɛ diinɛ wɛrɛ tɛ yen k'o de ye silamɛya ye sabula sariya bɛɛ lajɛlen dafali koɲɛ bɛɛ lajɛlen dafali dira alakira de ma ni ka na di mantonw ma.
اللهم صل على محمد وآل محمد. أما فواتي بلاجري وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. كوكيرا تشيرا أما هي ala kira kyerɛ ama kanae ala kira kyerɛ ama kodoe ka an ni kun saniya ka an dusukun saniya ka an farikolo saniya ni bana ye an minɛ sabula bana ye fila ye farikolo bana bɛ yen ni bana bɛ yen nka ni bana ka jugu ni farikolo ye sabula ni de bɛ farikolo kɔmande ni tɛ yen farikolo tɛ yen o de kosɔn ala kira sallallahu alaihi wa ali ala y'a ci ko wa yuzakihim ni ka aw ni kun saniya. O kumana ala kira sallallahu alaihi wa ali ni a tɛ yen nɔ ni a sɔnna yɛlɛmana yɛlɛ an bɛ se ka o hinɛ in sɔrɔ jɔn fɛ an bɛ se ka o kana in sɔrɔ jɔn fɛ an bɛ se ka o hɛrɛ in sɔrɔ jɔn fɛ an bɛ se ka alijinɛ suma mɛn jɔn na an bɛ se ka ala ko kasa mɛn jɔn na n'a ka kɛwale n'a ka kumakan ye n'a jogo ye n'a ka kɛwale bɛɛ lajɛlen o de la ala kira sallallahu alaihi wa ali nabiyuma min tɛ kuma n'a ni dungo ye a tɛ kuma kun fɛ. A ti i n'a fɔ e ni ne bɛ ko dɔ kɛ a o ka di ne ye ne bɛ kuma dɔ fɔ o bɛ taa ne ka intérêt fɛ nka ala kira ni e ni ne tɛ kelen o de ye maasumiya ye ko inni taarikum fiikum thaqalayn kitab Allah wa itrati ahli bayti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. A ko bɛ taa ka kuranɛ to o ye garanti ye o ye bɔra Ala subahana wa taala yɔrɔ yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ yɛlɛma fiyewu nka kuranɛ ye mun bɛ sɔn k'a lakuma ka a mamutu fɔ adamadenw ye ala yɛrɛ ka kuma laɲini bɛ mun nɔfɛ k'o yira adamadenw na o de ye ahlul bayti alayhim salam sallu ala muhammadin wa ali muhammad. O de la n'a fɔra k'a fɔ ko a'imaw alayhim salam ala kɛra ye maa 12 de kofɔ. K'a fɔ ko ali ne tɛ yen nɔ hasan bɛna o nɔ la ko ni hasan tɛ yen husaini bɛ da o kan zinal abidina bɛ tugu o la muhammad al-bakir ja'far sadiq musa al-kazim ali rida muhammad al-jawad ali al-hadi hasan al-askari imam al-mahdi ajalallahu farajahu al-sharif sallu ala a'immatil huda. O de la n'an bɛ fɛ ka kira ka kisi sɔrɔ n'an bɛ fɛ ka kira ka kana sɔrɔ an tɛ se k'o sɔrɔ fiyewu ni sira kelen pewu ahlul baytu ka sira alaykum salam sabula olu de habilitelen don ni k'a ɲɛfɔ an bɛ waati minnu na waati kɛrɛnkɛrɛnnenw don bi an ye laɲini kɛ ni ka kuma koɲɛ kelen kan. Koɲɛ min bɛ yen nɔ ni a bɛ an bɛɛ lajɛlen kun kan sabula Ala subahana wa taala i b'a ye kira b'a fɔ an ye waati bɛɛ lajɛlen a b'a fɔ ko n b'aw ma ni ala ye siran ye sabula ala ye siran de ye ko bɛɛ lajɛlen kunkolo ye i b'a ye ala ko la a kana fɔ ko e kana nin kojugu in kɛ k'i kana nin ala ko ta in kɛ nka yala est-ce que mɔgɔ b'i nɔfɛ wa. E yɛrɛ bɛ o ko to yen mun na sabula ala ye siran de bɛ yen o de la n'an ye kira fɔli dama dɔrɔn tɛ adamadenw ye nka bali kira jogo kan ka yira adamadenw na kira jogo ni kira kumakan o bɛ ala subahana wa taala ka laɲini kɔnɔna la o de la kuranɛ aya b'a fɔ an ye a ko kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم. أقول أو بفكاني على صو أو بفكاني على كهين صو أو بفكاني على كجن صو أو تسوق صو في فكرة كتبوا كلا صلى الله عليه وآله. ngayeli kira fene ka laɲini ye jumɛn a ka hamina kun ye jumɛn a ka kanufɛn kun ye jumɛn kira ka cidenya sara fɛnɛ ye jumɛn o de ye ka tugu ahlul bayt alayhim salam kuranɛ a bɛ o de fɔ an ye k'a fɔ kul la as'alukum alayhi ajra illa al mawaddata fil qurba
ko kira ka cilen a ka waleɲuman dɔn a ye gɛlɛya min kɛ an k'o waleɲuman dɔn segin alakira ma ko de ye ka tugu a somɔgɔw la ye kuranɛ aya min bɛ yen ni Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ a fɔ a ko qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah subhanahu wa ta'ala a ko a ye aw yɛrɛkun kisi, a ye aw yɛrɛkun makana, a ye aw yɛrɛkun jɔrɔ ni ka bɔ jahanama tasuma ma. O ye adamaden bunahadamaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Nka Ala ye mun de fara a kan? A ko wa ahlikum nara, ani a ka denbayaw. O b'a yira k'a fɔ ko jaa ni adamaden n'i kɛra Ala ko wannen i jija fiyewu i kana ɲinɛ i ka denbayaw kɔ. Sabula ni bana bɛ an ka jamana in kɔnɔ, nin y'a bana dɔ ye. A bɛ komi e ni maa min bɛ yen, aw fila de kan ka taama. Ni e taamana k'a to ko i ni maa min kan ka pan, ko n'i panna k'o to k'i bɛ panko fila kɛ. O b'a yira k'a fɔ ko n'an ye garanti sɔrɔ Ala ko la cogo o cogo, an ye limaniya sɔrɔ Ala ko la cogo o cogo, an ye piri ta Ala ko la cogo o cogo, n'an ka denbayaw ni olu ma kɛ Ala ko mɔgɔw ye k'an ma tila fɔlɔ. O de la an ye laɲini kɛ ni ka nin aya in ta. Allah subhanahu wa ta'ala a ye nin di kira ma sallallahu alaihi wa alihi ko k'a fɔ a ma to ye. Ko a ye aw yɛrɛkun, a b'aw yɛrɛkun makaran cogo min, ni ka bɔ kojugukɛ la, ni ka bɔ namaraw la, ni ka bɔ suɲɛniw na, ni ka bɔ mɔgɔfagaw la. Ni sabula mɔgɔfaga dɔ b'a miiri k'a fɔ ko ko o de ye dɔ sina ka taa dɔ faga sira la ten. O tɛ mɔgɔfaga ye. Mɔgɔfaga n'aw bɛ o bɛɛ sanfɛ. Tuma dɔ la hata e ye bilala ɲɛmɔgɔya min na, e bilala jamana kunna, e kɛra jamana minisiri ye, e kɛra directeur ye, e kɛra a service dɔ chef ye, jama mɔgɔ miliyɔn 20 de ka danafɛn kalifalen don e ma. E ka o wari suɲɛni fɛ mun tɛ e ta ye, mun tɛ e wɔsi ye, i b'a sɔrɔ e ka o wari suɲɛni n'o ye corruption ye, o wari dunni mun tɛ i ta ye, i b'a sɔrɔ o nafolo dɔ kun kan ka kɛ ni ka dɔgɔtɔrɔso jɔ dugulamɔgɔ dɔ ye, mɔgɔ sɔn olu ka musow ni u bɛ jigin u kana sa. Nka e kɛra sababu ye e ka wari dun fɛ, o dɔgɔtɔrɔso tɛna se ka jɔ ka di olu ma. E ka o wari dun fɛ, i b'a sɔrɔ dɔw kun kan ka hali ji sanuman sɔrɔ, olu tɛna o sɔrɔ sabula ka kɛ e ka kɛwale jugu ye mun tɛ i ta ye, e ye o dun. O bɛɛ ye mɔgɔfaga dɔ ye. Sabula ni mɔgɔfaga fɔra, mɔgɔ fagali dɔrɔn tɛ maanawiyan k'a fɔ ko karisa ye dɔ faga, nin bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna la. Ni an y'an yɛrɛkun kisi waati bɛɛ lajɛlen, Allah subhanahu wa ta'ala ye laɲini dɔ de kɛ an fɛ. Sabula amru ilahi don, Ala ka yamaruyakan don. O b'a yira k'a fɔ ko bunahadamadenw bɛɛ wajibi don an kan, ni Ala ye yamaruyakan min fɔ an ye an k'o waleya. O la tuma dɔw la ni mun kɛcogo man ɲɛ, ni an bɛna na bi yen nɔ, i b'a ye Alakira sallallahu alaihi wa alihi a bɛ se ka don shafaatu kɔrɔ ye. Nka kira ka don an k'a fɔ ko an bɛ kira, Ala k'an don Alakira ka sɔrɔdonni kɔrɔ. O k'a sɔrɔ e yɛrɛ fɛnɛ ye sɔrɔdonni ko kɛ dɛ. E ma sɔrɔdonni ko kɛ don o don, fɛn min bɛ kɛ ka Alakira mantum kumasuli ko kɛ, e b'o baara de kɛ. E ka tila k'i jigi da o kan, o fila o tɛ ɲɛ fiyewu. Sabula Ala ko tɛ lotori ye, sobon tɛ. Dɔw b'a fɔ ko Ala ko ye mun ye an b'a la, Ala ka an bɛɛ sawaba ma. Awɔ, an bɛ bɛn sawaba ma, o b'a sɔrɔ e yɛrɛ fɛnɛ ye a sira minɛ. N'i y'a sira minɛ waati min na, ni fɛn min i jɛ, sabula o ye adamaden yɛrɛ kɛcogo ye. Anw ni nabiɲumanw ni alimaw tɛ kelen ye, sabula olu ye maasumu ye. Allah subhanahu wa ta'ala ye olu saniya ka garanti di u ma k'a fɔ k'u tɛ filimako kɛ, u tɛ kojugu kɛ. Nka fili ye jumɛn ye? I ɲ'a dɔn n ka bɔ a la, mɛ n y'a dɔn nka n bɛ tila ka tugu a la.
i n'a fɔ an ka jamana in mɔgɔ caman b'a fɔ i bɛ dɔ de ye a b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka mun kɛ nin ye kojugu don dɛ ou bien ala ko ta dɔ la ko k'a bɛ kɛ cogo di ko an ka jamana in taabolo de ye nin ko bɛɛ yɛrɛ fana bɛ nin kɛ e y'a dɔn ko kojugu don ka tila k'i tugula ni ka tila k'a kɛ cogo o b'a dɔn k'a fɔ ko ja e bɛ ko kalama la nka e bɛ ka tila k'i préciser ka ni ka tila k'a kɛ tuguni de sallu ala muhammadin wa ali muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله وصلى الله على نبي الله وعلى آله آل الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد المصطفى مرتضى سيد القولين. اللهم صل على سيد الأوصياء وأمير المؤمنين إمام الموحدين علي بن أبي طالب عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدا شباب أهل الجنة إمام الحسن والحسين. اللهم صل على زين العابدين إمام السجاد. اللهم صل على باكر العلوم محمد باكر عليه السلام. اللهم صل على صادق جعفر صادق عليه السلام. اللهم صل على موسى الكاظم علي رضا محمد الجواد علي الهادي أسد العسكري صاحب الزمان. صلوا على أئمة الهدى. Allah subhanahu wa ta'ala niga tanuka wale mandon wati bela jeli akan nema dile bela jeli la haraya bela jeli na ambe kishi ani nema jeli akan ke akan nabi mambai noye habibi mustafa sallallahu wa sallamu alayhi ana sudu samo sabla salatu jumai jume kila ko kuna be salatu keneka awe feka salatu nafasro awe feka salatu jasro sabla ni bara be no bara min be imam rida alayhi salam abu ri ko ala madinga bara bela jeli ko fiye be se ka do ala defo be se ka do ala ako ga bara kele be lo e ka wa ka fo ni e mami sabati o ka ni ngani nyume ni he bela jeli ni soroli ko sabla ko Allah subhanahu wa ta'ala de o bara initier ni mo yira ala madona kiba ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ko ale ala ana melego be sonni ke ala kiraka ana suboka ko ya ayyuhal ladina amanu aw ma'amunu liman yara o ba yira ka ko liman jonde be seka ala kira na suboka wala kira ngini ngara ko yani ko kira me salatu ke ikatuli akola tusalli alayya salatu batara ka kana sonni ko tigale ngani ala kiraka ko ye jumɛn ko de ye k'a fɔ ko Allahumma salli ala Muhammadin ko ka jɔ yen nɔ ala ko ala kira ka d'ale ye kira fana ko k'ale somɔgɔw ka d'ale ye ko kuma ko salatu dafalen ye jumɛn ko salatu min kɛra ale kira kan ani a somɔgɔw n'i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ salatu kɛ n'i bɛ fɛ ka den sɔrɔ salatu kɛ n'i bɛ fɛ ka diɲɛ yɛrɛ sɔrɔ salatu kɛ n'i bɛ fɛ ka alijinɛ sɔrɔ salatu kɛ sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kira Allah sallallahu alaihi wa alihi ko an ka salatu cale ale ala kira kan yani eske kishi ɲini do ka di kira ma wa ala kira ta garantira a 100% nka anw minnu bɛ salatu kɛ anw ka salatu kɛli ni ka ala ka yamaruya kan labato o bɛ kɛ hɛrɛ anw de ma o bɛ kɛ jurumuya fɛ anw de ma an ye waati min na ni an ko k'a fɔ ko kuranɛ aya min bɛ yen Allah subhanahu wa ta'ala ye ɲinini kɛ an fɛ ko an ka an yɛrɛkun kisi ni ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma k'an ka denw an ka denbaya sabula ni denbaya fɔra den b'o kɔnɔ musow b'o kɔnɔ balimaw b'o kɔnɔ
sigiɲɔgɔnw bɛɛ bɛ o kɔnɔ nka yanni nin yɔrɔ in nin de bɛ an jɛ sabula anw yɛrɛ an ye wɛnɛ alako la nka denbayaw yɛrɛ sen tɛ a la bi bi in na n'i y'a ka jamana ta k'a lajɛ denmisɛnninw bɛ mun fɛ i ɲɛna tellement fɛn min ye base ye i b'a ye k'a fɔ Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam a bɛ ɲininka a ko u y'a ɲininka ko yali ko diɲɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ fɛn jumɛn na ko n'i bɛ fɛ ka diɲɛ ni lahara sɔrɔ ko baara jumɛn bɛ yen aw kɛwale jumɛn bɛ yen i kan k'o ɲini k'o ɲɛdɔn a ko dɔnniya ɲini a m'a fɔ i ka wari ɲini a m'a fɔ i ka taa sɛnɛ kɛ nka a ko i ka dɔnniya ɲini a ko sabula dɔnni ko b'a tigilamɔgɔ ni k'o mabɔ ni ka diɲɛ ɲɛnabɔ cogo ɲuman yira a la ka tila ka lahara sɔrɔ cogo ɲuman yira a la anw ka denbayaw bi bi in na yali est-ce que dɔnniya ɲini bɛ don o kɔnɔ wa i bɛ jamana o jamana ye n'a a jamanadenw dɔnkilidala ka ca n'a wajibikɛlaw ye siran o jamana taacogo ni o avenir ye bi bi in na a lajɛ kɛ ni k'a ku yɛrɛ tɛ rappel ka ca hali wajibikɛla ye parce que bɛɛ b'a fɛrɛ de ko ko parce que mobili de bɛ sɔrɔ a la so bɛ sɔrɔ a la dɔnkili de bɛ kɛ sababu ye waati bɛɛ lajɛlen e bɛ fɛn min ɲini san 20 o ye sɔrɔ tile kelen nka nin bɛɛ lajɛlen tɛ fɔ anw yɛrɛw kɔ yali dutigiw jɔra o jɔyɔrɔ la wa sabula nin ye ko gɛlɛnba de ye kira sallallahu alayhi wa ali a ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati a ko dutigi bɛɛ lajɛlen bɛ i n'a fɔ bagangɛnna ni bagan dira i ma sabula an nana ɲina k'a fɔ ko den minnu bɛ an bolo ala ta don nafolo min bɛ an bolo ala ka garizigɛ don sabula garizigɛ kɔrɔ ye jumɛn ye e ni ne tɛ se ka mun ɲɔgɔn produit fɛn min se tɛ ne ye k'a kɛ il faudra que n ka ala deli ala de sabula i b'o kɔrɔma surun dɔ cogo di i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ nafolo caman b'a bolo miliyari ko yɛrɛ t'a si a ɲɛna nka ale bɛ ka den kelen ɲini a tɛ o sɔrɔ nka i b'a sɔrɔ o waati kelen i b'a sɔrɔ den caman fɛnɛ bɛ dɔ bolo hata a baloko yɛrɛ bɛ ka kamana gan i bɛ ala ko dɔn nin de kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ an bolo ala ka kalifaw don ni mɔgɔ ye fɛn dɔ kalifera ko karisa nin minɛ yanni n mago ka s'a ma yanni i kan ka kalifa i kan ka minɛ cogo di i kan ka don a ɲɛnata fɛ don min na n'a mago jɔra a la ko an ka fɛn jɔ o k'a sɔrɔ a dafalen don fɛn tɛ a jɛ o bɛ cogo min na nafolo bɛ ten wa denw yɛrɛ fɛnɛ bɛ ten sabula kuma dɔ la denw ka girin hali nafolo ye sabula den de ye adamaden yirana ye o de kosɔn Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam an tɛ segin a ka kuma la sabula ale de ko don dɔ la ko an ye ɲininka sɔngɔ de dugumakolo la n b'a fɔ aw ye ko sabula kira ye dɔnniya ba kelen yan'a ka fatu a ye dɔnniya ba kelen de jan a dɔnniya ba kelen kelen o kelen donna ba kelen b'a bɛɛ lajɛlen ma. sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. O de kosɔn a ko cogo di ko fɛn damadɔ bɛ yen k'olu bɛ dɔn ni o kɛcogo ye a ko yiri bɛ dɔn cogo di a ye ɲininkali kɛ maa ma se k'a sɔrɔ a ko yiri bɛ dɔn ni yiri den de ye yiri bɛ yen nɔ ni den b'a la e b'a dɔn cogo di n'a ye yiriw tɔgɔ fɔ yiri dennamaw dɔrɔn e bɛ sina ka kelen tɔgɔ fɔ o de ye hakili la ka tɛmɛ tɔw kan c'est parce que o yiri den de ka di ko adamaden fɛnɛ fɛn min bɛ bɔ i la n'o ye den n'i ye o mara ka ɲɛ o bɛ e yɛrɛ ka image ɲuman de yira o de la n'a kɛra ala ko ɲɛfɔlɔ ye waati o waati ni muso don n'an kɔrɔla misiri tɛ fɔ an kɔ ni cɛw don wajulukɛyɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɔlɔsi bɛ an bolo
Ka kɛ dɔw yɛrɛ tɛ an y'an ka wurudi sɔrɔ an bɛ san 30 ala o ye laɲini dɔ kɛ i yɛrɛ ye nka yali est-ce que i denw i ye fɛɛrɛ ɲini olu la wa sabula dutigi caman bɛ tiɲɛ alikiyama don nin yɔrɔ in de la i b'a sɔrɔ e yɛrɛ y'a kɛ ka ɲɛ nka yali e ye lamɔ e ye o mun wajibiya i yɛrɛ kan yali est-ce que i y'o base kɛ i den ye wa nin walanda in ye walandaba ye kosɛbɛ nka an b'a kun cɛ ni mun ye o ye imamu Muhammad Bakir alayhi salam ni Muhammad Bakir fɔra Bakir kɔrɔ ye jumɛn ye ko mun bɛ dɔnniya ni a kɛra misi ye a b'a faga k'a sarada bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la o de kosɔn kira ko Jabir ibn Abdullahi Ansari ma a ko i ni ne mɔden dɔ bɛna na ɲɔgɔn ye ni n'a ye ɲɔgɔn ye i bɛ n ka foli lase a ma o Muhammad Bakir alayhi salam a y'a minɛ a fa la ni o ye Zainul Abidin o y'a minɛ a fa la ni o ye Imamul Hussein o y'a minɛ a balimakɛ n'o ye Imamul Hasan o y'a minɛ a fa la ni o ye Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib o y'a minɛ a furumuso la o bɛɛ y'a minɛ Alakira la olu de ye silsila zahabiya sanu jɔlɔbɔ صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل a ko ne bɛ fɛ ka den mara k'i ka denbaya mara a ko kira ye solution dɔ de sabula n y'o de fɔ n ko kira de ye fura ye fɛn bɛɛ la wa a kumana fɛn bɛɛ kan a ko denmisɛnnin ni k'a daminɛ san 1 fo ka taa se san 7 ma ko denmisɛnnin bɛ masakɛya de la o kɔnɔna la ko kɔrɔ ko fɛn o fɛn ka d'a ye kuma la k'a to yen ka k'o fɔ fɛn o fɛn miirina b'a kun na k'a to yen k'o fɔ maintenant n'a y'o fɔ e de b'o ci ka bɔ a la i bɛ kuma dɔ denmisɛnnin fitinin b'i ɲininka ko yali papa ala yɛrɛ bɛ fan jumɛn dɛ ou bien cogo jumɛn don dɛ a bɛ cogo di i bɛ o yira la k'a fɔ ala tɛ farikolomafɛn ye ko donc n'i ye kuma di denmisɛnnin ma i b'a ye o wagati la ale hakili ka ɲi kojugu a mana fɛn o fɛn a b'o capter a bɛ ɲɛfɔli kɛ o waati de e fana ye a bilasirali wagati ye o de la ko kira b'a fɔ sallallahu alayhi wa alihi a ko ni den sera san 3 ma ko to k'a fɔ a ɲɛna ko la ilaha illallah la ilaha illallah kana dɔ wɛrɛ fɔ a ɲɛna dɛ dan o dɔrɔn ma k'i b'o fɔ a ye siɲɛ 7 n'i y'o fɔ a ye i b'a kɔrɔ fɔ a ye la ilaha illallah kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ko n bɛ seereya k'a fɔ ma foyi tɛ yen mun kan ka bato ala kelen pewu de kan ka bato wa fɛn bɛɛ bɛ ala bolo mɔgɔ kan k'i jigi sɛbɛ ala de la ni ka fɛn bɛɛ to yen. صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. a ko n'a sera san 3 ani kalo 7 ani tile 20 ma a ko i bɛ Muhammad Rasulullahi i bɛ o fara kan Muhammad Rasulullah k'a fɔ sallallahu alayhi wa alihi ko ala kira ye ala ka ciden yali kira tun ye jɔn ye a cogo tun ye jumɛn ye i bɛ to k'o olu histoire lakale a ye ko ni a formera o la dɔɔni dɔɔni k'i bɛ Aliyun waliyullah Aliyun waliyullah Ali ye ala ka waliyu ye ala teri don sabula ale de ye kira ka manabila ye ni ala yirala ye jumɛn ye o ye nabi ɲumanw ye nabi ɲumanw fɛnɛ ka successeurs n'i y'u ta k'u ta o ye al-awsiya o ye khalifaw ye kira ye minnu sigi kɔni a ko n'a sera san 5 ma i ka to ka a tɛgɛ minɛ ni ka kinibolo ni a numanbolo yira a la ani de ye kinibolo ye baara bɛ kɛ ni kinibolo de ye dumuni bɛ kɛ ni o de ye i k'a dɔn i mana fɛn o fɛn kɛ i b'a dɔn numanbolo o tɛ silamɛ ka baarakɛlan ye k'i bɛ nin yira a la ko n'a sera san 6 san 7 ma kuma la surunyana dɔrɔn a ko n'i bɛ to ka seli i bɛ to ka jɔ i kɛrɛfɛ sɔn a ka to ka seli i kɛrɛfɛ tuma dɔ la ale t'a kɛ ka ɲɛ o mɛ ni e y'a ye ale b'a ye waati bɛɛ e n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ seli la hali n'a t'a kɛ ka ɲɛ i b'a ye a bɛ to k'i ladege sɔn fo a bɛ taa tilen
ko n'a ye 15 sɔrɔ k'i k'a dɔn i ka to k'a bila i ka ciw la n'u ye ci misɛnninw ye i bɛ to k'olu ɲɛfɔ a ye donc i bɛ mission confier a la ko ta ka taa se san 21 ma ko n'a a ɲɛna k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ bɔ nin kɔnɔ ko ko n'a ma ɲɛ c'est que e ye sira yira a la Ala ka nin jija ani nin courage Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma Ala kana an ka denbaya lamara kɛ a fa bɛ bɔ ka taa baarayɔrɔ la ba yɛrɛ fana bɛ taa baarayɔrɔ la u ni baarakɛlaw de bɛ ɲɔgɔn kan kare kɔnɔna o bɛ lamɔ tɔ dafa sabula ni den kɛr'o ye dɔrɔn i b'a ye ni a tiɲɛna u bɛ tila ka se ko Mori a ye nasi bɔ an ye a kɛra kabako ye alors que e ka devoir ye mun ye e kun kan ka o de kɛ o de la kira ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ye silamɛya de ka di kosɛbɛ Ala ka marako ɲuman di an ka denbayaw ma Ala ka anw yɛrɛ kɛ maa ye maa minnu bɛ kɛ an ka denbayaw marako ɲuman ye ya Rabbi jamana Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔna la Ala ka hakilisigi don a kɔnɔna la an ka taabɔ Ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na Ala ka yafa kɛ u ma Ala ka an ka limaniyaw jidi bisirri Fatiha bismillahir rahmanir rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله اللهم صل على